Senatɔlɔntan bunagun kan farafinagun kan Ligue africaine des clubs champions ɲɛbɛ ɲɔgɔndanw tako fɔlɔ hukumu kɔnɔ minnu bɛ saison 2024 2025 kofɔ Centrafrique Red Star ni Joliba Athletic Club ye filani bin kɛ simasesila kanankolo fan fila bɛ fɛ. O kɛra ɲɔgɔndan jaabi ye. A senatɔlɔntan ɲɔgɔndan tana sibiri tɛmɛnen uti kalo tile 17 san 2024 na Cameroun jamana kan. Centrafrique senatɔlɔntan yɔrɔ ma lakodɔn kafu fɛ, o tɛ ka kafu ka sariyaw labato n'an ko u ma homologué. O de la ɲɔgɔndan taara tan Cameroun jamana kan. Ko seginni bolodalen don ka bila kari nata la Bamakɔ stade du 26 mars la, n'o bɛ bɛn uti kalo tile 25 ma. Cɛsiri de bɛ Bamakɔ bilenmanw bolo, n'o ye Joliba tɔgɔ wɛrɛ ye, k'o ɲɔgɔndan makɔnɔ. Fo a k'a jilaja kosɛbɛ kosɛbɛ Joliba kɔni ka sebaaya ta Bamakɔ yan walasa a na ye ligue ɲɛbila ɲɔgɔndanw tako filanan na. O min kɛnɛ kan, Joliba ni Guinée équatoriale Deportivo de Mongomo ni Togo Asco de Kara seba bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. O tɔn fila ka ɲɔgɔndan na kari tɛmɛnen, olu ye filani bin fana de kɛ simasesi la, celu fila fila fan fila bɛ fɛ. Ɲɔgɔndan in min kofɔlen filɛ nin ye, n'o bɛ bɛn kari nata ma, labɛnniw de bɛna kurakuraya Joliba fan fɛ sisan. Min ye Mali cɛbɔ filanan ye farafinagun kan ɲinan saison na, n'o ye Stade Malien de Bamako ye, ale tɛna ye kupu kafu tako fɔlɔ in na k'a sababuya kɛ a ye guwan kɛ salon saison na. Stade Malien de Bamako sera quart de finale la hakilina jiginna. Tako filanan na, Stade Malien de Bamako ni Liberia Penesiville ni Cameroun Fohu de Baham Seba bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ, Siaka Traoré kalaseli don.